An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni a ka bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangana. Jalakɔrɔba commune kɔnɔ Sananbɛlɛ Sojeba ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma kuranko, jiko, kɛnɛyaso ka se kalansow ma. Ni baara ninnu bɛɛ kurumakarili kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ma min ni a sen fɛ yen maaba caman olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan. Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Musa Fɔnba a n'a ka jatala Samba Tarawele u sera k'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Nin dilaliw minnu kɛlen filɛ nin ye Société Générale de Business Agricole Sojeba fɛ kɛnɛyaso kalansow ani jiko nɔgɔyalen ni kuranko Sananbɛlɛkaw fɛ Jalakɔrɔba commune na a dabɔkun de ye hali bi Jalakɔrɔba commune a duguw bɛ se ka dɛmɛ k'u yiriwa cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yiriwa tɛ taa kɛnɛya min sɔrɔli kɔ ani ji sanuma min da fɔ ka taa se kalanko bɔ ka se k'o ɲɛnabɔ Jalakɔrɔba n'a lamini nin wale min kɛra Sananbɛlɛkaw fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka Sananbɛlɛ n'a lamini sigida mɔɔw ka dugu jɛko mugan da maaya kɛcogo nɔgɔya u bolo. Soseba a ye baara min kɛ anw ye an tɛ se k'a fɔ ka s'a da diɲɛ yɛrɛ lafiya fɔlɔ o ye ji ye a ye ji d'an ma k'an na wasa dugu bɛɛ la wasala ji la château kan ka se 4 wala 5 hali ni mɔgɔ min ko a ka ca o ye o bɛɛ sigilen don anw ka dugu kɔnɔ yan dugu fan bɛɛ worobinɛ ko a t'ale dugu fan bɛɛ hɛrɛ wɛrɛ tɛ tɛmɛ o la ka o kɛ ka na lɛkɔliso baara dan bɛɛ la. Nin baara min kɛlen filɛ nin ye anw ta ye en tant que commune ɲɛmɔgɔ anw ta ye foli ye ani barikada ani hakilisigi parce que baara mun kɛra yan sisan an bɛɛ y'a ye k'a fɔ baaraba de don école clôture kɛra ka lampadaires k'a kɔnɔ ka taa se dɔgɔtɔrɔso ma ani jardin d'enfants baara mun kɛlen filɛ nin ye donc kalanbagaw ka fara kalandenw kan a bɛɛ a y'a courage don a bɛɛ la a b'a to fana école clôture min filɛ nin ye o ye sécurité ye o ye lakana dɔ ye denmisɛnw ma parce que u bɛ don da kelen fɛ u bɛ bɔ da kelen fɛ donc an bɛ o foli da kɛ barikada kɛ Sojeba ye nin n'a ɲɔgɔnna caman a y'olu kɛ commune kɔnɔna na fo ka taa se jiko ma parce que n'i y'a jateminɛ dugu in jiko waati la a kun ka gɛlɛn mais ala ni Sojeba sababu bi château caman bɛ yan donc robinet bɛ pratiquement Sananbɛlɛ du bɛɛ kɔnɔ bi. N'a ma ɲɛ k'a cɛsirilen don a balimaw dɛmɛni na Dirisa Kulubali ni Sananbɛlɛ ka den don a furadama a ka dɛmɛ tɛ kɔtigɛ ka ɲɛsin a bɔyɔrɔ ma dɛmɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka bɔyɔrɔ in yiriwa. Bonyamasegi dɔw fɛnɛ kɛra dugudenw fɛ ka ɲɛsin Sojeba ma ni attestation de reconnaissance dili nin baaraba kɛlen kɔfɛ n'a musaka taar'i jɔ sɛfawari miliyɔn 100 ni kunkanfɛn na a ka cakɛda min ɲɛsin bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛni ni u dɛmɛni ma Société Générale de Business Agricole Sojeba u ye nakɔ sɛnɛfɛnw si o fɛnɛ ni an balakaw ka tɔ la Sananbɛlɛ dugu kɔnɔ min musaka bɛ t'i jɔ dalasi 100 na ka laban ka layidu ta u ye k'a fɔ a cikɛ kuma sɛnɛ ɲɛdɔma ŋana minnu bɛ Sojeba la u n'an balaka ninnu fɛnɛ dɛmɛ jango sɔrɔ bɛ se ka kɛ dugukolo la ka sɔrɔ i ma kɛnɛ bɛrɛ bɔ. Dirisa ye ne yamaruya n ka kuma a tɔgɔ la Sananbɛlɛkaw ye nka yan'an ka se ɲɛfɛ a ko k'a bɛ yafa ɲini Sananbɛlɛ cɛ n'a muso bɛɛ fɛ kun n'a se ma se ka yana sɔrɔ ko k'o yafa deli kɛ ko ka Sananbɛlɛ cɛ n'a muso bɛɛ fo bɛɛ ka yafa ma kun n'a ma se ka yan sɔrɔ a filanan ye mun ye a ko k'a bɛ Sananbɛlɛ fo Sananbɛlɛkaw fo parce que ale bɛ ka fɛn minnu waliya nin n'i y'a ye ale bɛ ka se ka ninnu kɛ ale donso n'a barajuru bɛ Sananbɛlɛ yan nin fɔlɔ donc k'ale bɔra yan nin yan cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔba ale ka foli kan ka k'u yɔrɔ parce que a sɔrɔla yan a y'a ka kalan kɛ yan a lamɔna yan i mana kɛ cogo o cogo la i b'a sɔrɔ dɔ y'i bɔ ko dɔ la dɔ y'i bila sira dɔ kan
a kɛtɔ ka kuma ta jamana ɲɛmaw tɔgɔ la Sanankɔrɔba Baba kumanda ye a jira k'a fɔ nin wale min kɛlen filɛ nin ye Société Générale de Business Agricole SOGEBA fɛ ani jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keïta ka baarabolo dalen ka ɲɛsin jamanadenw dɛmɛni ma programme présidentiel d'urgence sociale k'a n'o bɛɛ lajɛlen ye kundilenna kelen ye. Ne nisɔndiyalen don ne tɛ ne siɲɛ fɔlɔ ye n ka na Sananbɛlɛ mais Idrissa le président SOGEBA mɔgɔw ye min kɛ en tant que ressortissant ale yɛrɛ bɛ bɔ yan vraiment a ye réalisation minnu kɛ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ foli dɔrɔn a ka kan ni foli dɔrɔn de ye bon u ka dugukolo fana village in depuis ne nana ne ma deli k'u ye dugukolo feere la u ka forêt fana e yɛrɛ ɲɛ bɛ forêt la a cɛ ka ɲi dɛ donc an ye dɔgɔtɔrɔso visité an ye écoleso visité na ale de min bɛ ka ala ka an bɛ se ka fɔ dɔrɔn ka barika dugawu ka ye ala ka barika da la vraiment y a rien à dire. Ɲɔgɔlɔnbɔ ɲajɛ duma o fana bolodara an ka sorofe kɔnɔw fɛ minnu gɛngu mɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sananbɛlɛ kɔnɔ ka bɛn ni sibiri février kalo tile 16 in don ye min fɛnɛ mɛ ka lakale Sananbɛlɛ n'a lamini. Mali jamana minisiriso min ka caw ɲɛsinen no ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli waleyaw ma a ye dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ye u sigiyɔrɔ bila Mopti marabolo kɔnɔ ni ka u kunda faaba kan Bamakɔ yan k'a sabu kɛ kɛlɛ ye nin baara ninnu bɛɛ seereyara maa min fɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Jara a n'a ka jatala Abdulaye Sogodogo u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Ni baɲumankɛ wale in tara ka ɲɛsin an balima minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'o sɔrɔ o dagayɔrɔ la min ye o jagoya ka bɔ yen ka na bisimila minɛ Bamakɔ olu ye mɔgɔ ye minnu bɛ bɔ an ka marayɔrɔ la an ko min ma ko Mopti Bankas ani Koro service technique min bɛ direction nationale développement social la olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko du 26 minnu jama bɛ bɛn mɔgɔ 121 ma olu sera ka bisimila sɔrɔ Ɲamana garabali kɔnɔna na fɛn min ye du 30 ye minnu jama bɛ taa bɛn 142 ma olu sera ka bisimila minɛ Falajɛ garabali kɔnɔna na direction nationale du développement social a ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu ni dɛmɛw ka kan baw jamanadenw don ni gɛlɛya y'o sɔrɔ a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw ka o kɔfilɛ ko olu de y'a to o ye tabale gosi ni ka bɔ ni dɛmɛw ye minnu bɛ tali kɛ baloko nasira kan ka ɲɛsin o ma e n'a fɔ saɲɔ tɔni 2 ani kilo 800 malo tɔni 2 ani kilo 800 20 litiri bidon 10 ani sugaro kilo 700 ani nɔnɔ kilo 700 sani k'a fɔ ko i bɛ ko caman kɛ min maa mana na cogo cogo i bɛ dumuni de ɲini ka d'a ma fɔlɔ dumuni ani ji ani fɛrɛbɔ donc an y'o dɔ de labɛn bi minnu ba ɲumanjɛ kulu minnu bɛ yen nɔ an n'u bɛ ka ɲɔgɔn ye hali kununko an y'u ye ɲɔgɔn ye minisiri yɛrɛ bɛ n'a to ɲɔgɔn bɛ ka ɲɔgɔn ye mun de bɛ se ka kɛ walasa telimana mais sani o ka kɛ donc an ye nin ye ɲɛbila ye donc n'Ala sɔnna a ma an bɛ k'an labɛn an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an b'o k'u ye n'a sɔrɔ an bɛ se k'u bɔ garabali yɛrɛ kɔnɔ yan k'u ka taa soit ka t'u sigi yɔrɔ la ou bien ka yɔrɔ ɲini u ka se ka sigi dugu kɔnɔ u ka so donc an bɛ n'o de kɛ donc pour le moment an kɔni bɛ se ka min kɛ fɔlɔ o ye nin de ye fɔlɔ ayi a tɛ dan nin ma ani baɲumankɛ kulu caman ye ɲɔgɔn ye u caman fana bɛ k'u labɛn parce que nin cunna mɔgɔ caman de kan u bɛ k'u labɛn ni Ala sɔnna a ma an kɔni bɛ ko caman kɛ walasa u ka se ka balo sɔrɔ u ka se ka fɛrɛbɔ sɔrɔ siyɔrɔ ɲuman u ka kan ka sɔrɔ n'o ma kɛ ni garabali kɔnɔna ye yan nɔ an bɛ k'o de jateminɛ voilà n'Ala sɔnna ma an b'o de la. ni bonya ninnu bɛɛ lajɛlen tara ka kɛ mɔgɔw ye minnu ni gɛlɛya fɛ o ye u dagayɔrɔ bila ka na bisimila minɛ faaba kɔnɔna na o la o tɔgɔ la fɛn min ye Sahadu Jalo ani Aissata Seydou Bari olu nana ka na o bolo don bonya ninnu kɔrɔ ni ka sɔrɔ ka bonya ani karama ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma bawo o y'a yira k'a fɔ ko bonya bɛ mande bonyamasegi bɛ yen o de kadira kɔnɔna na o sinsinna bonyamasegi ani waleɲumandɔn kan ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ye fo ka taa se baɲumankɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen min tɛ sɛgɛ su ani tileni k'a kɔfilɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya u ye foli ta k'a di Falajɛ dugutigi fo ka taa se an ka sigida 6 la kafotigi min ye commune 6 maire département technique ka sɔrɔ ka hakilisigi ani jigifa kumaw caman ta k'a ɲɛsin mɔgɔ ninnu ma k'a yira k'a fɔ ko don nataw la ni Ala ma basi kɛ ninnu kɛwale ɲɔgɔn caman bɛ sira la ka na walasa ka se ka caman bɔ u ka degun na. mɔgɔ minnu ye baara in kɛ k'a dɔn k'a fɔ karisa ye baara kɛ a bɛ baara kɛ mɔgɔ minnu ɲɛna a n'a b'a kɛ minnu ye olu de bɛ se k'a lakali k'a daminɛ minisiri la ka n'a ka directeur misɛnw na a n'a ka baarakɛlaw u ye baara min kɛ nin ko in na a kɛra Ala ɲɛna hali sɔrɔ safo tɛmɛna k'u to yan baara ninnu na
u ye cɛsiri min kɛ u b'u ka baara la u b'a ɲɛdɔn wa u ka baara do fana u b'a kɛ an kɔni ta ye foli ye k'a yira dugutigi ni maire la ni n'u ye baara min kɛ a ka commune kɔnɔ vraiment u y'a kɛ a kɛra Ala ɲɛna anw b'u fo baarakɛlaw don u ni baraji a diyara anw ye dunan minnu nana nin ye an bɛɛ lajɛlen ka dunanw don ni nin kɛra olu ye bi o diyara anw ye fo ka dama tɛmɛ an nisɔndiyalen don ni bonya ani waleɲuman kɔtigɛbali min filɛ k'a kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma gɛlɛya ye minnu gɛn ka bɔ o dagayɔrɔ la olu kɔfɛ direction nationale du développement social a ye senfa biribiri ka kɛnɛya tigilamɔgɔw caman ta ni ka olu ɲɛsin ni bisimilakɛyɔrɔ fila ninnu ma cogo min na o bɛ se ta mɔgɔ ninnu bɛrɛbɛrɛ k'a lajɛ kɛnɛya ko bunnaku kan o ni dɛmɛ min ka kan ka o ta ka o ɲɛsin ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don kadira min kɔnɔna na o de ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ŋɛnɛya ɲumanya min bɛ o la ka ta ka ɲɛsin Mali den cɛman n'a musoman ma. Musojɛkulu min bɛ wele ko Dar al-Muminat ka bɛn ni kari tɛmɛnen ye u ye kalanbulon dɔ sigi sen ka denmisɛnw tɔgɔla so kɔnɔ ni o ye Cité des Enfants ye min ni o dakun bolila fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na muso yɛrɛ jɔyɔrɔ basigi sabatili la Mali jamana kɔnɔ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Sadio Sidibe sera k'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Alhamdulillah hande pula konfu non damano sabe fa wara be hettino darsuji e conférence uji ko wadi do ulle darsuji di fu do alhaali rewbe dogata hodum rewbe hani gollude sa hodum hani wadde sa leydi amen di heba dejere leydi amen di heba yayaso hodum rewbe waawi gollude hodum won golle mabbe leydi dum men noddir jama hande dum modi babbe fu wari darsi do mudum won alhaali hande no wurrini ma keme nani bonyonko olu de bora Mali fanta anani bela kanani kile kala in boloda Bamako yanno kile kala min konnana ni ambalakaw caman gajige donala kile kala in kumba doyi wala sa kasiga ambalakaw la donia lakana bala mbe jamana kono u fana bisi ku u sekunu u damara kula togo mina ina fo islamaya ya fo togo mina anga bisigi abitali ke fendo le kan no ye thème général do ye no ye ka fo muso ulu joro jume wala sa anga sigida ka basigi ka tafe wala sa anga sigida ka lafiya ka tafe muso bi se ka bara jume ke u bi se ka rôle jume de jouer u bi se ka munde ke wala sa anga sigida a basigi ka bunya doga fara basigi ka donc fin bela jeli mena tali ke o de kan karamo ba welela karamo ba minum be na soro u bina nyefoli ke uye u kanga minke ka ta sokonna na fu ata se kenema na u kanga minke wala sa jamana in bi se ka basigi soro chugo mina ulu fana ka bara mi o kella no sabatilla u bina kalan o la kosbe ka u la famu la kosbe wala sa bi se ka temeno bara en chugo mina anga sigi daw kunana anya ka fo muso jora ka bon kosbe muso jora ka bon sokonna una u jora ka bon den lamola amba donc ka fo anga société kunana anga sigi daw kunana ni mɔgɔw ye ka gulow min ka droguw ta ka tiɲɛniw kɛ ka jugujuguyaw kɛ i bɛ taa sɔrɔ kuma caman na u ma baɲumanw de sɔrɔ baɲuman minnu b'u lamɔ ka ɲɛ sokɔnɔna na baɲuman minnu b'u bila sira ka ɲɛ ni musow ɲɛna kuma o kuma i bɛ taa ye k'a fɔ o ɲɛ in o nɔ bɛ ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ɲɛ in a nɔ bɛ ye denw na o mana bɔ yen a nɔ bɛ ye sigida fana na ka sababu kɛ u bɛ denw lamɔ ka ɲɛ o la u bɛ denw bila sira ɲuman kan ni denw lamɔna ka ɲɛ k'u bila sira ɲuman kan siga t'a la gɛlɛya minnu b'an dala droguw ni gulɔminw ni ɲɔgɔn fagaw siga t'a la dɔ bɛ bɔ nin bɛɛ lajɛlen na an ye k'a fɔ musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ cɛw tɛ sokɔnɔmɔgɔ ye kuma caman o kuma na minnu bɛ to so kɔnɔ ka denw lamɔ a fan caman o ye musow de musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o yɔrɔ la n'u y'u ka baara kɛ ka ɲɛ u ka lamɔw kɛ ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ an ka jateminɛw la lafiya bɛ sɔrɔ sigida la hɛrɛ bɛ na basigi bɛ na o de y'a to an y'a ɲɛsin musow ma kosɛbɛ nin sen in na hakilina min kɔni b'an na Mali basigi ko la kɔni ayiwa an kɔni bɛ dugawu de kɛ inshallah Ala ka jamana in suma ɲɛ ka an kisi a baasi ma k'an kisi tɔɔrɔ min fana bɛ ka ɲɛsin an ma an kɔni bɛ se ka o de fɔ a la na Ala sɔnna ayiwa an bɛna an seko kɛ na Ala sɔnna inshallah i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ayiwa an kɔni tɛna se k'a fɔ k'an bɛna bɔ ka marifaw ta nka na Ala sɔnna an seko ye min ye n'o de ka dugawu kɛ an balimakɛ n'an furukɛw ye inshallah an n'an seko kɛ o la na Ala sɔnna muso minnu gajigɛ donna nin tile kelen kalan in na u y'a jira k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ caman tigɛ walasa u fana bɛ se ka u jɔyɔrɔ fini ko la cogo min na fɛɛrɛ minnu bɛ tali kɛ kunnafonidiw ani fo ka taa se ka taa jamumayɔrɔw la k'u musoɲɔgɔnw ladɔnniya kalanbolo minnu kɛr'u kunna bi u fana ka se ka u ladɔnniya o kan cogo min na Mali ka sumaya kɔni hakili an bɛɛ ka laɲini y'o de o tɛ ka d'a kan n'a kalayara kɔni an si de ka hɛrɛ t'a la a ka sumaya kɔni basigi ka n'a tin hakili la an bɛɛ ka hɛrɛ kɔni y'o de cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔba kan bɛɛ ka hɛrɛ kɔni laɲini d'o de san kɔni an bɛ dugawu de kɛ Ala ka basigi na ta an ka jamana kɔnɔ inshallah Ala k'an kisi ayiwa an juguw tɔɔrɔ ma an kɔni bɛ se ka o de fɔ inshallah basigi bala min bɛ jamana kɔnɔ o sen b'a la o de y'a to an ye thème in kɛ o ye k'a fɔ musow bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn fa walasa basigi baliya dɔ ka bɔ o la surtout silamɛ musow u bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn fa walasa basigi baliya in dɔ ka bɔ o la o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o la
a tɔ ye dɔrɔn u ka lafaamu u ka lakalan ayiwa famille minnu b'u bolo o famille ka lajidi u bolo n'o kɛra a ka ca ala fɛ inshallah u bɛna nɔba bɔ u bɛna lamɔ ɲuman caman kɛ o kumana denmisɛnnin ɲuman caman bɛ bɔ ka taa kɛnɛma n'o kɛra olu bɛ kɛ ɲɛnikɛlaw de u tɛ kɛ tiɲɛnikɛlaw ye o de y'a to an y'an sinsin olu kan waati yɛrɛ lahalaya cogoya la mɔgɔw bɔra mali yɔrɔ damadɔ la ka na ka sabu kɛ bamakɔ yan mɔgɔw nana mɔgɔw fana bɔra yɔrɔ wɛrɛ la fana ka na min tɛ bamakɔ dɔrɔn ye ka sabu kɛ an y'a kuma lanse yɔrɔ caman o kɛra sababu ye mɔgɔw dɔw bɔra yɔrɔ caman ka na hali karamɔgɔ dɔw yɛrɛ bɔra région dɔw la ka na walasa ka na conférence kɛ karamɔgɔ caman wele la donc olu bɛɛ bɛna tilen conférence kɛ la ka taa sɔgɔma fo wula fɛ conférence bɛna tugu ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn olu bɛna ɲɛfɔli caman kɛ musow ye k'u lafaamu kosɛbɛ ka baara ye min ye an'u jɔyɔrɔ ye min ye walasa basigi kana société kɔnɔna na walasa basigi kana sigida la donc inshallah laɲini y'o ye bon an jigi bɛ mɔgɔ 400 kɔ kan minnu kan ka na ni ala sɔnna ma mɔgɔ 400 kɔ olu ka labɛnw sabatilen don ni ala sɔnna ma inshallah an b'aw ladɔnna k'a fɔ nin tile kelen kalan in a hakilimaya bɔra groupe dar al-muminati de la a kunba dɔ fana ye walasa an balakaw nafa bɛ se ka lakodɔn cogo min na an ka sigidaw kɔnɔna na kabɛn kari tɛmɛnen ye doyilakaw fɛ fangaɲinijɛkulu adema psg ka tɔn baaraw n'u donna min ni a lajɛ ɲɛmaya tun bɛ tɔn secrétaire général bolo seku fantamadi tarawele ni ale ye wasaden ye a lajɛ in senfɛ tɔndenw sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka taa nin baara in seereya sirifila jabaraniso tɔgɔ la amadu kamara a n'a ka jatala samba tarawele u y'an sama min na an k'o lajɛ kumakan bɛ lase maa min fɛ o ye abdul karim sako ye adema PACJ a ka na rentrée politique baara belebelew dɔw kɛra coordination de cercle ka baara kɛlenw k'o ɲɛfɔ tɔndenw ye ani hakilina falifali min tɛmɛna u ni comité exécutif cɛ ani parti ka conseiller communaux minnu bɛ yen k'olu yira maaw la fo ka taa se kalafili min kɛra novembre kalo tile 20 san 2016 BN kɔnɔ. An bɛ welekan min di musow ma musow k'u cɛsiri hali bi parti ko in na vraiment n'i y'a mɛn parti ka di parti jala ye musow de ye ani denmisɛnninw. Ni musow ma cɛsiri parti ko la parti ko ti ɲɛ dɛ. Mɔgɔ caman kun bɛ yan u kun tɛ ko caman kalama parti ko la u y'u bɛɛ de don adama ko la bi donc ne bɛ se ka message min kɔni di toujours mɔgɔw ma o ye k'a yira mɔgɔw la adama ye foroba de ye adama tɛ mɔgɔ kelen ta ye foroba de don donc vraiment ne bɛ appel kɛ hali bi jɔla jeunes ye u ka segin u kana tɔn in kɔnɔ adama ye tɔn barikamanba de ye n'i y'a ye anw yɛrɛ b'a la depuis n donna politique la je suis dans l'adema ma parti fila ka fɔlɔ ni adama tɛ donc n b'a fɛ an ka an ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna n'u ye baara kɛ yan politique ma u tilenna parti ye an k'olu suit. adema a ka sous-section secrétaire généraux 23 olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana honorable seku fantamadi ka nin wele kan jaabi n'ale secrétaire général yɛrɛ section kɔnɔ o kɛra sababu ye parti yɛrɛ sera ka maire hakɛ min sɔrɔ fo ka taa se conseillers ma san 2019 k'olu yira maaw la secrétaire général y'a yira k'a fɔ baara minnu kɛra a baaraw kɔni ɲɛna adema PACJ n'i y'a ta k'a lajɛ joyi la député kelen o b'a bolo maire fila fo ka taa se conseiller 40 ma. tɔn barika ye jumɛn ye tɔn barika ye base de ye kuma dir'u ma hamina minnu b'u la jɔrɔ minnu b'u la don nataw la u k'u haminaw n'u jɔrɔna k'u fɔ anw fana b'o kɛ sɛbɛn ye ka o lase an ka comité exécutif ma cogo min na yanni o waati ninnu cɛ an bɛ se ka dɛmɛ k'u ma cogo min na cogo min na an bɛ se ka wulikajɔ kɛ pour que ka o gɛlɛya in k'o jɔli ka bɔ kɔnɔ kunnafoniya minnu ba anw bolo sanfɛ ni peut-être o t'olu bolo yan o kunnafoniyaw bɛ tali kɛ an ka sariya gafe sunba kan a bɛ tali kɛ wote koɲɛw kan wote nataw a bɛ tali k'o kan a bɛ tali kɛ fana bɛnkan sɛbɛn min dilannen don gouvernement fɛ pour que ka jamanadenw k'u fɔ k'u don ɲɔgɔn na parce que gɛlɛya min y'an sɔrɔ san 2012 an t'a fɛ o jɔra k'an sɔrɔ o de la an nana kɔnɔ olu kumaba don o kunkun n'o ɲɛɲɛ tɔmɔ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ an ye ɲɔgɔn faamu bɛɛ ye soma sama sɔrɔ. fɛn min ye u ka secrétaire ye min ɲɛsin bɛ kalafili koɲaw ma n'o ye secrétaire chargé aux questions électorales ye a y'a yira laseliw la k'a fɔ nimisiwasa o sɔrɔla baaraw kɔnɔna na k'a kɛra sababu ye u ka kunnafoniw sɔrɔ ani u ka conseiller 36 ani maire fila min bɛ section yɛrɛ bolo joyi la u n'olu ka se ka ɲɔgɔn ye ko nin kɛra sababu ye ani parti militant ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa gɛlɛya min b'u kan ani laɲini min b'u fɛ joyi la u ka se k'u da don o la. conférence ninnu an ye adema cadrew bɛɛ wele ka adema tɔndenw bɛɛ wele ka kuma u fɛ parti bɛ lahalaya min na bi u ka section kɔnɔ k'o ɲɛdɔn n'o bɔra yen ka kunnafoniw d'u ma kunnafoniw bɛ tali kɛ an ka constitution kura nata la ani député kalafili min bɛ nalen ani ayiwa insécurité min b'an ka jamana kɔnɔ an bɛ barika da ala ye parti taabolo ka ɲi joyi la
anga parti sinsinen bɛ joyila ale ye joyila parti ba dɔ ye ɲɔdɔ a ka bon joyila parti bɛɛ ye a mɔgɔ ka ca ayiwa n'ala sɔnna kalata nataw la an bɛ deli k'a kɛ cogo min na député b'an bolo yan conseillers b'an bolo yan n'ala sɔnna kalata nata in na an bɛ se sɔrɔ joyila yan. min ye honorable Fantamadi ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin conférence in kɛra nisɔndiya ye bawo a kɛra sababu ye a ka se k'a dɔn k'a fɔ parti yɛrɛ a ka base joyila k'o yakubara a fɛ a labanna ka welewelekan da ka taw ma n'o ye bɛn ni kelenya ye walasa parti ka laɲini ye fɛn min ye joyila o ka se ka sɔrɔ. O de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Musa Fɔnba ale ka sɔrɔlenw don. Nigeria jamana kɔnɔ a fɔlen ye ko jamanakuntigi sigi kalata bi bɔ a juwa kɔrɔ ka taa bila février kalo tile 23 la fanga ɲinindɔnw olu bɛ ka jɔrɔ fanga ɲinindɔn 91 ɲɔgɔn na de kɛnkumɛ k'i kanbɔ nka kalata labɛn ni jakulu commission électorale ye a yira k'a fɔ kalata in kɛcogo tɛ a la ka sabu kɛ Nigeria fan caman bɛ basigibaliya bɛɛ lakanabaliya bɛɛ nka fanga ɲinindɔnw y'a jira k'a fɔ yɛrɛmankutu kuma n'o ye campagne ye olu kun ye nafolo de sɛbɛnkɔrɔ bɔ ka don la minnu bi jateminɛ kɛ kalata cacogo kunga kalata sow la u k'u ma ko mandatɛriw n'a fɔra ko kalata ka bɔ a jɔ kɔrɔ ni dɔgɔkun kelen wɛrɛ ye ka musaka bi bonya u ma ni maa minnu dalen kun do u fɛ k'u bila kalata sow kɔnɔ n'o ye mandatɛriw ye u ka baara bɛn bɛ fɛn min ma ka jateminɛ kɛ kalata ka kɛ a kɛcogo la jango u ka fanga ɲini dɔ ka cɛbɔ namara kana kɛ a ka jaabi sɔrɔtaw la ni fɛn yera u fɛ min ma bɛn u ma fana k'o sɛbɛ k'o kɛ gafe ye u k'o ma ko procès verbaux Nigeria fanga ɲinindɔn ninnu y'a jira k'a fɔ u ka wari bɔta maa ninnu na a b'a daminɛ Nigeria wari dunda nayira 5000 la ka taa se 10,000 ma tile kelen Atiku Abubakar ka fanga ɲinindɔn barabila fɔli bi sɔn ka kɛ min ni jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari ni ɲɔgɔn cɛ o fanga ɲinindɔn y'a jira k'a fɔ a kɛnkumɛ ka jateminɛna 50,000 de bila jamana fan da 4 bɛɛ lajɛlen la ka bɛn ni février kalo tile 16 jamanakuntigi sigi kalata ye fanga ɲinindɔn misɛnnin minnu bɛ yen olu ko nin bɛ kɛ olu de ka ɲɛkumu kan ko barisabu ka d'a kan n'a fɔra wari wɛrɛ ka bɔ k'o bila mandatɛri ninnu ka bolo ka kalata jateminɛna ninnu k'a se t'u ye nka kalata labɛnni jakulu commission électorale kɔni y'a jira k'a fɔ nafolo laseginni kɔni kuma tɛ fanga ɲinindɔn ninnu ma u bɛ jateminɛnaw ɲinicogo la sa ka bɛn ni février kalo tile 23 sebiri nata jamanakuntigi sigi kalata jateminɛni ye u b'o de fɛɛrɛ tigɛ u ka fanga ɲinindɔn kɔnɔ. Algérie jamana kɔnɔ a jiralen k'a fɔ jamana ɲɛmaa Abdel Aziz Bouteflika bi kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini mandat 5nan fangasiinamatɔ dɔw kɛmɛ k'u ka nisɔngoyaw jira kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Rassemblement pour la culture et la démocratie RCD n'o ɲɛmaaya bɛ Mohsin Belabasi bolo février kalo tile 17 a kumana ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Abdel Aziz Bouteflika ka mandat 5nan ko jamanaden minnu bɛ k'o tɛ ni u k'u b'a nisɔngoya jira bolo kɔnɔ ko bɔnɛ banfula bi sɔn ka don u kunna fanga tigilamɔgɔw fɛ a y'a yira k'a fɔ ko in bɛ ka taa cogo min na fanga yɛrɛ kana n'a fɔ ko nisɔngoya taama yɛrɛ de bɛ bali jamana kɔnɔ kɛ Rassemblement pour la culture et la démocratie RCD fangasiinamatɔ in février kalo tile 17 dimanche a y'a yira k'a fɔ fanga bɛ ka olu minnu kɛ jamana juguw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u da yɛlɛ ka tugu u ka mɛn ko jamana kɔnɔna juguw de kɛ bɛ wulikajɔ kɛbaaw ye k'u tɛ faso fɛ k'a b'a ɲini fanga fɛ o kɔrɔfɔ min b'u da u k'a bila jamana ɲɛmaa ka hakilina ni ne ta bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ se ka maa kɛ faso jugu ye février kalo tile 16 sibiri tɛmɛnen dugu min bɛ wele ko Kirata n'a ni Algérie faaba Alger cɛ kilomɛtiri 300 ye fangasiinamatɔw n'u kanubaw u ye nisɔngoya taama boloda u ka dalakan kun ye fɛn min ye an tɛ diɲɛ ni jamana ɲɛmaa ka mandat 5nan ye mandat 5nan min ni a bɛ kɛ kumasuli mandat ye ka sabu kɛ kɛnɛya kɛ tɛ ka jamana ɲɛmaa wolo labɔ jɔli ma nɔgɔ a ma kuma ma nɔgɔ a ma k'a fɔ k'o bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye k'o ye kumasuli ye fangasiinamatɔw y'a jira k'a fɔ juma février kalo tile 22 ani dimanche février kalo tile 24 u bɛ nisɔngoya taama belebele 2 boloda ni jɛn kɛra n'a ye a ka boloda kɔni u y'a jira fana k'a fɔ u bɛ labɛn la jango u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka maa kelen da k'o jɔ o k'a kɛ a ko a daba ye jamana ɲɛmaa Abdel Aziz Bouteflika ko a la u k'a ma ko candidature unique.
Cameroun ma ɲɛmaw ye a yira dimanche février kalo tile 17 k'a fɔ lɔgɔli denmisɛnnin caman minnu minɛna maaw fɛ minnu ma buguna tigɛ ka tunu n'u ye u sera ka nɔbɔ maa ninnu yɛrɛ kɔni ma minɛ nka denmisɛnnin 100 ani denmisɛnnin 45 sera ka sɔrɔ lakana tigilamɔgɔw fɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ sibiri février kalo tile 16 sɔgɔmada capulukamulukani waati kalanzo min bi wele ko collège Saint-Augustin Cameroun ni Anglais kan bɔ mayɔrɔ min kɛmɛ mangamayɔrɔ ye bi n'a maaw kan bɛ ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Cameroun na ka kɛ u dama jamana ye duguba filanan Bamenda Ganyaka yanfa fɛ ka digi Tilebi yanfa kan don kɛra nin kalanzo in de kɔnɔ maaw fɛ minnu ma bugunatigɛ maramafɛn b'u bolo ka denmisɛn ninnu dɔ bila u ɲɛ ka kungokolo fanda banda minɛ kuma min na ni ko shirona tile bɔlen ni nɔbɔliw kɛra kungokolo kɔnɔ bɔtara kɛ denmisɛnnin 145 ninnu nka Cameroun ma ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ hali bi denmisɛnnin dɔ bɛ bawo jate bɔlen kalanzo in na ni o ye collège Saint-Augustin ye a jirala k'a fɔ denmisɛnnin 200 ɲɔgɔn na bi jeli kɛ o kumana olu mana ye fa min fɛ sa fo ka ɲini de k'olu fɛnɛ kɛ k'u ka denbaya lasɔrɔ o yin kɛlen Cameroun ni maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin sera ka kɛ cogo jumɛn denmisɛnnin 200 caman ka bila ɲɛ ka bɔ dugu da fɛ a barata Cameroun nin kɔnɔ in min ni Anglais kan bɔ mayɔrɔ do n'a maaw kɛmɛ ka mugu ni kisɛ ta Cameroun ni fanga kɛmɛ ka sariya ta ka jira k'a fɔ couvre-feu o bi boloda fa bɛɛ fɛ couvre-feu tɛ dɔ wɛrɛ ye ka bɔ kuma dɔ la ka taa kuma dɔ la a man ka maa k'i pɛtɛ kɛnɛma n'i yera o kɔrɔ ye k'i ye manganiya jugu ye i ni fɛn min ka kan o ye minɛni ye wali kelen kundoni k'o to senna nin denmisɛnninw ka se ka minɛ ka taa n'u ye k'a bi ma kɔnɔ guwan lakana tigilamɔgɔw minnu fɛnɛ kɛmɛ ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen labɔ denmisɛnnin kɛmɛ caman ninnu dɔ sera ka bila ɲɛ cogo jumɛn ka tɛmɛ o lakana tigilama ninnu bɛɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ko in ka kɛ Cameroun na san 2018 min n'an bɔr'o la a dɔ kɛra Bamenda yɛrɛ dugu kɔnɔ nin sen in da kɛra da fɛ nka Bamenda camancɛ yɛrɛ la lɔgɔliden 79 tɔ bilara u ɲɛ maaw fɛ minnu fɛnɛ ma bugunatigɛ mamurutilen jɛkulu maaw de dɔ sawa o ma dɔn ka kɛnɛ minɛ ni u ye labanna ka taa ye kungobolo fanda banda kɔnɔ dɔw ko ɲankuma u kɛlen ka ye k'a fɔ u tɛ se ta ka lakana tigilamɔgɔw dan bilen k'u taa n'a kɛ ka denmisɛn ninnu dun. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila taara bɔɲɛ la jamana ɲɛmaakura Félix Antoine Tshisekedi Chilombo fɛ yen lɛrɛ saba kɛra kuma na maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ nka dantigɛli ma kɛ ɲɔgɔn ye kunka a kɛra barakɔnɔ ko ye o kɛra sababu ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ kɔrɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila nakun kun ye mun ye jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi fɛ yen bawo jamana ɲɛmaakura a sigilen ye kalo 1 sɔrɔ ale bi jamana ɲɛmayaso ma se ka sɔrɔ a bolo n'o ye gouvernement ye nka maa minnu bɛ yen ni olu sɔmin ka jan n'o ye fan filaw nɔfɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ maa ɲɛma filaw dama don gouvernement kura sigiliko kuma na kunnafoni dɔ fɛnɛ bɔra jamana ɲɛmayaso fanfɛ min y'a yira k'a fɔ gouvernement kura jamana ɲɛmayaso kura n'a bɛ sigi sen kan Congo Kinshasa jamana kɔnɔ o bugunatigɛba o ye wasadenw de ye wasabulon kɔnɔ bawo wasadenw Congo Kinshasa fanga kɛmɛ ka jira k'a fɔ fanga ɲini dɔ min ma na maa fanba sɔrɔ wasadensigi kalata la ka caya wasabulon kɔnɔ aw de ka maa bi caya gouvernement kɔnɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ don Joseph Kabila ka fanga ɲini dɔ maa di cayara wasabulon kɔnɔ o kumana ko walasa o fɛnɛ ka nɔgɔya wasadenw bolo wasabulon kɔnɔ fɔ wasabulon ɲɛmayaso ka sigi n'o ye bureau ye ni ɲɛmayaso sigira kuma min sa fa minnu ka ca olu bi sɔrɔ ka dɔn o kumana ministiri ɲɛmaa bi bɔ o de fa fɛ ministiriw bi sɔrɔ ka fara o kan o tɛmɛnen kɔfɛ maa bɛ maa la olu dɔw fɛnɛ ko n'u ma kuma gouvernement kura sigiliko kan kɔri jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ma taa Félix Tshisekedi nɔfɛ ka jira la k'a fɔ kɔrɔtɔn b'a kɔrɔ dɛ n'u bɛn wudɛ ka dɔ kan k'a fɔ i kɛlen filɛ nin ye jamana ɲɛmaa ye anw ni nazarala tɔnba Union Européenne bɛ ɲɔgɔn na a kɛn bɛ ka an ka fanga maa ɲɛmaa dama dɔw sisi ka bariko da u kun ko sanction nazarala duni ma nɔgɔ u mɔ u ka nafololafɛn minnu fɛnɛ ma na ye nazarala o kumaniya bɛ u mɔ fɛrɛ kɛ u ka wuli ko n'a mɛn bɛ k'a ye k'a fɔ taama mana sisi ma bɔ n'a nan bɛ jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi nɔfɛ o de la Félix Tshisekedi nɔfɛmaw y'a yira k'a fɔ o fɛnɛ ma fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ kuma na ko nin ye laada kura dɔ de kɛtɔ ye jamana ɲɛmaakura ni jamana ɲɛmaakɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko bawo o kɛra bɛnkan kɔnɔ kuma dɔ ye
don min na fangaw bi fali k'a fɔ kuma bɛɛ walasa baara ka nɔgɔya ka faso jɔ jamana ɲɛmaa kura ani jamana ɲɛmaa kɔrɔ u bi ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ ko dɔgɔkun nata wale kelen o kɔfɛ ta jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila na ko min ye nin ye jamana ɲɛmaa kura Felix Tshisekedi fɛ yen ko jamana ɲɛmaa kura Felix Tshisekedi fɛnɛ nata jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila fɛ yen o cogo la. Farikolo ɲɛnajɛ binakun kan Mali denmisɛnnin minnu si ma san 20 bɔ u ye farafinna jɔnjɔn ta cɛdumakɔrɔbɔ senfɛ ni 3 ani 2 ye ka bɛn ni kari tɛmɛnen ye minnu sɔrɔla o la an ka ɲɛmada Isuf Kulubali ka sɔrɔlenw fɛ. Mali ni Senegal ka ɲɔgɔn kunbɛba makɔnɔ kun don kosɛbɛ zabu bɛɛ lajɛlen sigilen kun don n'a ye k'a fɔ sɛnɛdɔrɔji kun bɛ gɛlɛya sɛnɛdɔrɔji kun fɔlɔ o tala Senegal ka nisɔndiya kan nka waati tɔw bɛna kɛ Mali ta ye zabu Mali denmisɛnnakaw bɛna galeni ka celu dun Boubacar Traoré fɛ sanga 16 na o mɛ kɛ sababu ye Mali denmisɛnnakaw bɛ san sɔrɔ sɛnɛdɔrɔji tako fɔlɔ in kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ ma se ka celu dɔwɛrɛ don ni ka fara o kan kelen ani kanangolo sigilafiɲɛbɔ bɛ kɛ o de kan denmisɛnninw segilen kan na sɛnɛdɔrɔji kɛnɛ kan kokura Mali denmisɛnnakaw bɛna o sɛbɛ don kɔfɛ nka halisa o bɛna dɛsɛ ni ka celu sira sɔrɔ an bɛ to sigi la fo sanga 76 kɔnɔna na Sénégal tɔgɔ la Suleiman Aw attention le Sénégalais va centrer la reprise oh là là c'est l'égalisation walasa ni ka sɛnɛdɔrɔjikulu filaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na mɔnɛbɔ de donna o ni ɲɔgɔn cɛ o mɔnɛbɔ in senfɛ tɔn filaw bɛɛ lajɛlen bɛna dɛsɛ ni ka celu kɛ o tuma na ko min ta kun cɛ min na o na kɛ cɛdumakɔrɔbɔ ye cɛdumakɔrɔbɔ min senfɛ wɔlɔfɔw ka lopi o gale b'a jɛ o bɛ kɛ sababu ye baara in daminɛ bɛ gɛlɛya Senegal denmisɛnninw bolo waati kelen na Mali fan fɛ Boubacar Traoré Lassana Ndiaye Abdoulaye Diaby hali n'a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba ye bagabali ta n'u ka dɔlɔnw sɛgɛrɛ o sera ka celu kɛ Formas Mendy Lamine Diack Senegal fanfɛla la fo ka na se Amadou Ndiaye ma o bɛɛ lajɛlen ka dɔlɔn bɛ piripako cɛkɔrɔba fɛ Mali fan fɛ o mɛ kɛ sababu ye ni ka Mali bila sira ɲuman kan nka waati min Mali b'a fɔ k'a bɛ sebaya kun cɛ Mamadou Samake Mali tɔgɔ la o bɛ dɛsɛ ni ka celu sira sɔrɔ nka ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna wusuma Senegal fanfɛla la ka kɛ ni Hussein Nyanka cɛdumakɔrɔbɔ taali ye fiɲɛbere fɛ o bɛ kɛ sababu ye Malidenw de bɛ sebaya sɔrɔ baaradafaga in kɛnɛ kan nin y'a siɲɛ 3 ye Senegal bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ baaradafaga kɛnɛ kan ka dɛsɛ ni ka jɔnjɔ ta zabu san 2015 san 2017 o y'o yɛrɛ sɔrɔ baaradafaga in kɛnɛ kan o dɛsɛla ɲinata y'a siɲɛ 3 ye cita 3 o kɛla Senegal jamana na nka Senegal denmisɛnnakaw ma bɛ se k'a fɔ o tigɛla angoloma don so zabu cologosina wane jɔnjɔn o dulow ma o kɛla maa min ye o ye Musa Ndiaye ye min ye colodula wane fana jɔnjɔn o y'o fana sɔrɔ maa min y'o ta o ye Amadou Ndiaye zabu a ye celu 3 don kɛnɛ in kan ani tɔ min dusu fagalen don ni bɛɛ lajɛlen ta ye n'a ka ma ko trophée fair play o bɛɛ lajɛlen donna Senegal wasa kɔnɔna na nka maa bɛ se k'a fɔ jamana 4 kɔni tɔgɔ de tora maaw da kɛnɛ in kan zabu o de bɛna taa denmisɛnnakaw ka ɲɔgɔn kunbɛba kɛnɛba kan diɲɛ mumɛ kɔnɔna na minnu ma san 20 bɔ fɔlɔ o min bolodalen don mai kalo tile 23 ka taa bila juin kalo tile 15 la san 2019 o jamana 4 ye Mali, Sénégal, Afrique du Sud ani Nigeria. De Niamey, comme ce fut pratiquement le cas pour les cadets il y a 4 ans, le 1er mars 2015. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na min labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan aw ni ce a ka ɲamadaliw la.